Bi an be alamisa donna octobre kalo tile 8 an balima o bisimila an malak ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu araba don octobre kalo tile 7 Mali premier ministre kɔrɔ Dr Boubou Cissé ale kɔni ni Mali faama wɛrɛ minnu kɔni kun minɛlen do kabini coup d'état kɔni wagati olu kɔni labilala. K'aw ladɔnnaya ka fɔ kunu araba don CNSP mɔgɔw olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira ka fɔ ko Dr Boubou Cissé ale kɔni ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛ minnu kɔni kun minɛlen do ko u bɛɛ lajɛlen kɔni labilala. U kilala ka yira ka fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni labilalen kɔni filɛ nin ye ko ni kiribulon mɔgɔw kɔni mago sera u ma tuma o tuma ko olu kɔni bɛ se ka wele bila u ma. K'aw ladɔnnaya ka fɔ CNSP kɔni kɛlen filɛ ka nin baara minnu kɔni kɛ nin ye ni o ye Mali faama ninnu kɔni labilali ye ko o kɔni kun ye CEDEAO kɔni ka laɲini dɔ ye walasa cogoya min na embargo kɔni bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ Mali commandant de cercle olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira ka fɔ ko u bɛna taa tile 15 baarabila kɔni na. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ Mali commandant de cercle olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu 4 ni o dɔ ye SILSIMA ye SNAC Centract ale ni CSADR olu kɔni y'a laɲini ka fɔ ko u bɛna taa tile 15 baarabila kɔni na ni o kɔni bɛ daminɛ octobre kalo tile 19 ka taa bila novembre kalo tile 6 la. Ni maa ninnu kɔni ka baarabila kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na dɔ kɔni bɛ se ka fara olu sara kan ko wa fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ se ka olu kɔni ka lakanako kɔni ta ba la cogoya min na. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bɛ wagati jan bɔ ko commandant de cercle olu kɔni ka hakɛw kɔni sabatilenba tɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana yɛrɛ kɔni ta fanfɛ ko sabula ko commandant de cercle kɔni caman kɔni bɛ faga ko a dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko dɔw kɔni bɛ tunu ko ga ko o si la ko kibaruya kɔni tɛ sɔrɔ o kow la. O sababuya la ni maa ninnu kɔni y'a yira ka fɔ ko ni olu kɔni ka laɲiniw ma sabati sɔnni nin don kɔfɛlen kɔni cɛ ko olu kɔni bɛ taa nin baarabila in na. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don octobre kalo tile 6 Mali finitigi saba kɔni bɔnɛla ani la Biriga ni ale kɔni bɛ Koro mara la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko Biriga ni ale kɔni bɛ Koro mara la Mopti ko Mali finitigiw olu kɔni tun bɛ lakana baara dɔ de la nin yɔrɔ kofɔlen na. U kɔni ye u to de la u taara bɛn ni binganikɛ wale dɔ de ye mun kɔni tun bɛ ka ta ka ɲɛsin Birika dugudenw kɔni ma jatigɛ wale tabagaw fɛ. O kɔni sababuya la Mali finitigiw olu kɔni ye nin jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni kɛlɛ ni o ko kɔni senfɛ maa 7 kɔni bɔnɛla ani na wa maa 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina. Mun kɔni ye bingali wale tabagaw olu kɔni ka fanfɛla ye an ma kibara jɔnjɔn kɔni sɔrɔ o ta la. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye INPS o kɔni kɛlen bɛ ka wele bila mɔgɔw ma minnu kɔni bɛ retraite la u ka taa ni u ka sɛbɛnkuraw ye. INPS ale kɔni ye cakɛyɔrɔ ye mun kɔni bɛ mɔgɔw sara mɔgɔ minnu kɔni ye baara kɛ ka taa se u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔw kɔni ma. Mɔgɔ minnu kɔni bɛ o sara in kɔni ta ni o sara in yɛrɛ kɔni ye pension ye a ɲini don pension tala bɛɛ kɔni fɛ u ka taa ni sɛbɛn dɔw ye. A sɛbɛn yɛrɛ kɔni fɔlɔ ye sɛbɛn ye mun kɔni b'a yira ka fɔ ko i bɛ ni la. A sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mun ye muso minnu kɔni bɛ ni olu kɔni cɛw sara ni u bɛ u ka pension ta olu fɛnɛ ka taa ni sɛbɛn mun kɔni b'a yira ka fɔ ko u ma furu cɛ wɛrɛ ma. Ale ni pension talaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ denw ka sɛbɛnw ko pension talaw olu kɔni bɛ se ka ni sɛbɛn ninnu kɔni bila sigida bɛɛ lajɛlen kɔni na sabula baarayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni sɛbɛn ninnu kɔni kunbɛnli kama. Wa a ɲini don pension tala bɛɛ kɔni fɛ u ka taa ni nin sɛbɛn ninnu ye sɔnni décembre kalo tile 31 kɔni cɛ san 2020 kɔnɔna la. An balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.